إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا والنساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم آمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الحديث حديث محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد عباد الله عن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أنس رضي الله عنه أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال لا تباخدوا ولا تحاسدوا ولا تدابروا ولا تقاتلوا وكونوا عباد الله إخوانا لا يحل لمسلم أن يحجر أخاه فوق ثلاث متفق عليه ambe ala tanu amba demenyini ambe anyini ala fe akan kisi kabanyere kuntoro mananka bara jugu ni alay jommi kanda wode kanda bagay ni alay jommi fili kanda bagate sorola ambe seriya mashi de te minni patochi ala makka kanni ala kelembe ute je nyogonti ala la ambe seriya muhammad wala ka jon baka chiden do kisini nema baka hadamadu ayesira alanye siranya dambela saya kana usoro abada nate silamawi mu'minu ayesira alanye akasheko hakebela saya kana usoro abada nate silamai hadamadu ayesira alanye masami nyauda kaboninkele ko furmuso da kabwala kace chama ni muso chama ku chare kabo fulala ayesira lanya be ala delini awa nyogon delini masaminye ani akasira sinji fanaye akana tige akadu ala ka koroshili bauka mu'minu ayesira lanya mo ni tugura ala ko itugura chiden ko iye ni yoro soro ni yoro minna kabu kosobe no temina ka boye kuma min kanyini kuma be o yala ka kuma de kanda min kanyini kateme kanda sira beka oye muhammad ka kanda sira pisini nema baka ko be juguma ye ko kura ude dinala ko kura be bidiya be fili be tasuma de kono no temina ka boye ala ka jon harisa nana anas ibn malik ma ko cide kisini nema baka ako la tabakhadu ciden ko silamau ako akana nyogon ko akana te nyogon juguya kana nyogon juguya ka nyogon ko wala tahasadu akana nyogon hashiriya wala tadabaru akana ko di nyogon ma wala takhatu akana nyogon cetige لا يهل لمسلم أكو عباد الله كونوا إخوانا عباد الله تمام تشيدني نونفو أكنا نيغون كو akana nyogo khashiriya
akana kodi nyogoma akana nyogo tige nyogo nyake ani nyogo nche aku wakunu ibadallahi ikhwana akwala ka jow au ka ke balima kele munye ayeke balima kele munye wala yahillu limuslimi an yahjura agahu fawqa salas ciren ko te daga silama ye iki datige balima silama la kateme tile sabaka datige mi ni akera jinya ko de kama ni datige min kera ala ko de kama ni dina ko o ya damana kiride cire nye datige min bali akana teme tile sabaka o ye jinya ko de silama balima silama ikani datige la kateme tile sabaka ni datige kateme i datige balima silama la ate kuma ɲɔgɔn fɛ ate ɲɔgɔn fɔ tile saba tɛmɛna bɛ o cogo la junubu juman b'a nɔfɛ halisa wɛrɛ nana abi hurata bolo abi dawuda kɔnɔ k'o pɛrɛpɛrɛla tigɛ ɲɛ wa nabi hurairata radiyallahu anhu qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yahillu limuslim an yahjura aghahu fawqa salas faman hajara aqahu fawqa salas famata dakhala an-nar arwahu abu dawud wa sahahu al-albani ni datige jinya ko ni datige balima silama la te kuma ɲɔgɔn fɛ ka tɛmɛ tile sabaka jurumu juman b'a nɔfɛ a sara ye juma ye abi hurata ka hadisa wɛrɛ bɛ abi dawuda kɔnɔ a y'o pɛrɛpɛrɛ latigɛ ye a ko ciren ko a tɛ daga silama ye i k'i datige balima silama la ka tɛmɛ tile sabaka ciren ko mɔgɔ o mɔgɔ silama e y'i datige balima silama la ka tɛmɛ tile sabaka ni sara ko i bɛ tasuma kɔnɔ famata dakhala an-nar a ko ni sara i bɛ tasuma kɔnɔ balimaw silama i balima silama k'i datige a la ka tɛmɛ tile sabaka tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ tasuma don b'a nɔfɛ n'a sar'o kan dɔrɔn i sar'o kan dɔrɔn i bɛ don tasuma kɔnɔ ciden da y'a fɔ a jangakata wɛrɛ mun ye silama e y'i datige balima silama la ka tɛmɛ tile sabaka jura ka junubu yafa tɛ e ala tɛ yafa e ma i ka junubu la o dela ye mun ye wa nabi hurairata radiyallahu anhu qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam abu hurairata ko wala ka ciden ko kisin nema baka tuftahu abwabul jannati fi kulli yawmin al-ithnain wal khamis فيغفر الله لكل عبد لا يشرك بالله شيئا إلا رجلا كانت بينه وبين أخيه سحناء فيقال انظر هاجين حتى يستلها رواه مسلم وفي رواية له تؤرد الأعمال في كل يوم لقميس ولإسنين حديثنا أبو هريرة بقول كو تشيدن كو تنوتر على مسا كو على بأرجنا بوندا ودايله تنتن على مسا بأرجنا بوندا ودايله كو على بيا فكا جومبما جومي نيما فوي فرا alaka مغو بجيان كنو alaka jonye ye silamai ma foyi fara alaka ala be yafa bema fo ce min ni datige be alena ka balima silama doni ɲɔgɔn cɛ ala b'a fɔ malikaw ye a ye nunu fula u ka junubu yafali a y'a bila kɔfɛ fɔlɔ fo ka taa bɛn wagati min a ye nunu fula ciden ko ala b'a fɔ a ye nunu fula ka junubu yafa bila kɔfɛ fɔlɔ fu fula ka yafa ɲɔgɔn ma a ye nunu fula ka junubu yafa to kɔfɛ fɔlɔ fu yɛrɛ ka bɛn fɔlɔ donc nin y'a yira silama o silama ni e ni balima silama a y'a da tigɛ ɲɔgɔn ya de ka tɛmɛ tile saba kan ala t'a ka junubu yafa tene arjanna bondaw bɛ dayɛlɛ alamisa arjanna bondaw bɛ dayɛlɛ ala bɛ yafa hadamaden bɛɛ ma silama bɛɛ ma min ma fura na fara ala kan fo mɔgɔ fila min da tigɛlen bɛ ɲɔgɔn na
ni hadisa muslimu yabo hadisa inana na chogore la muslimu la ko baraw beira alala ala misala baraw beira alala tene jonka baraw beira ala be yafa bema fo mo fula min datige bune nyogonche ala ba fo ayen nunun ka junubu yafa aya ya garu ya kabira ko fe folo foka fu yere kabbe folo balma waye ciden ka kuma ye akotile sabade ka datige nyogonna bo datige infani ba sura make foi kama fo kuma do ube muskila fitini ube jinya ko jinya minte to jinya ko do o de be ke sababu bi ka silama fula datige nyogonna jinya ko jinya min yerete to abe wulide o jinya ko inde be ke sababu silama fula bu datige nyogonna ka temetile sabaka ube kuma fitini do de be teme silama fula ni nyogon che doro bu datige nyogonna te ube muskila fitini do har fembate silama fula bu datige nyogonna ka temetile sabaka kasoro ni ya laje minye dina ko yere munun kanka silama fula bila nyogonna ka datige nyogonna silama ma datige keni uluye fulanka fuya ubake makotola bidia ubeke makotola ala soso ubeke silama makotola ka nyogombo ola menni datige ye silama fula ni nyogoncha be jiyanko kuma fitini ube nyogon soso fitini dro ube jiya ko do doro o de bu bila nyogona bu datige nyogon che ute kuma nyogon fe awa chide fule ka tile sabare fo ni tile saba na to meno ko isare be tasuma kono tile saba ni datige to meno ka alati ka junubu yafa aha munun bu datige nyogona dawa sankele du silama munun datige ne mo nyogona kalo jate wudo silama munun datige ne mo nyogona dogo kon jate wudo chide ma dogon ko fonni na amakalo fonni na masa fonna ko tile sabare akanati makare tile saba me ibe silama usoro sankele ute kuma nyogon fe ute nyogon fo silama dobe soro kalo jatew ute kuma nyogon fe ute nyogon fo silama dobe soro shi mu me yere bela ute kuma nyogon fe te nyogon fo o junubu beta a category beta jumanna cide nyon fona foanye cide ko sallallahu alaihi wasallam man hajara akahu sanatan fa huwa kasafki dammihi minna abu dauda kono sahawla albani ciden ko mugo ni eyi datige balima silama la sankele ako ajunubu be komi ni ya faka ka joli bo ni datige balima silama ma sankele ate kuma nyogo fe ciden ko junubu be komi de ni ya tigi faka de ka joli bo sankele awa silama uche falendo ola sankele ute kuma nyogo fe awa balima ciden ko sallallahu alaihi wasallam mun bi hada madembo ni ndatigela ciden ko la yahillu li musliman yahjara rahu fawqa salas fa idha jawaja salas al-layali falyaltaqihu wa yusallimu alayhi ciden ko sallallahu alaihi wasallam ko atedda ka silama iki datige balima silama kateme tile sabaka awa ciden ko ne tile sabate mena iwulide yikata ina kabbe shirala yika fodi bilaka pour yika bodda tigela ciden ko ni eye foli bilaka alayi lamina afula be bora junubula au afula be kisira abora junubula men ni eye afo ale mi ka foli sagima ciden ko junubu bora ela sisa datige junubu e bora la junuba le deka ale mi ka foli sagi حديث ورلا تشيرن كل لا يحل للمسلم أن يهجر أخاه فوق الثلاث وغيرهما الذي يبدأ بالسلام تشيرن قاتل دغ سلامي إكيدات تغي بالما سلاما كتمتل سباكا أكو أو منو فلا من يودات تغي نيغونا أفلا نيما يمونيه نيمبا تو نيغو دامنا نفولي أفلا كمغو نيما يدوني أفلا لا نيمبا أوا أتو نيغو دامنا نفولي ni eni silama do kelele no aya datige nyogona jiya ko do kamate nyogon fo ate kuma nyogon fe ni ye ciden ka kuma me yere bonya kanita de
kana fu ne ale de mena ne te mere majigaye aye ibe baraje de nyini iba ke tugu ka ciden de ko ciden ko wuli ika nyini ibe se ka soro yoromi ikatafo na ye foli shagima abi afula be bora junubula na ma foli shagima e bora datige junubula e pe au fulala e de kanyi katina leka e min folo ya fo donc silamo ko janton ni na de mbali muslimo e be salila e be sunna e be misiru kono e be yere jijala e be ka sunfe na filawula e be ka bange baga batowula na fo eye ko ini bazuma silama do datige katemetile sabaka obeke sababu ko be tiye gulo kido tasuma kono obeke sababu e junubu munum bila alata yafa iye silama kanka nyanyini wala de kiden ka kuma menen ko fe bolo ikana sigi tukune de datige beni mugo che fereke datige mbe bo ani nyogon che chokomi barakallahu li wa lakum fil qur'anil hakim ونفعل وإياكم بما فيه من الذكر الحكيم أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل جنب واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد قال تعالى لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس وقال تعالى فاتقوا الله واصلحوا ذات بينكم وقال تعالى إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم balmo silama ka datige min fulen ni anya fo ka kolokolo fo ka lajabaw fo ka janga kataw fo fen juma ya furay anya fura foro fo datige be aw fulan min ni nyogonce e ka fere ke ka wuli i ka sia tigima i ka kuma fe i ka foli bilaka na kuma ni fe i ka foli saga fula be bora junubula na ma kumi fa mi ka fori sagi junubu bora ela junubu bale de la sisa awa ciden ko min ba fo fana ni mo fula yu datige nyona min folo be foli ke o de yu fula so heramai ni nye fura folo ye fura fula na silamu fana o ye silamu kan ni yoro ye silamu sigi nyogonyala kabila kono sinju kono misiru kono dugu kono jamana kono na yere ya do ko abalima silama fula do be o da tigelembe nyogo na ute kuma nyogo fe aw munum bo kalama aka joyore munye ku cedila o de be ke sababu ka da tige bo silama nyogo nche ala ko qur'ana kono la khayra fi kathir min najwahum ako hadama dumbe gundo chaman ke hadama dum ka gundo chaman no ka nyogo nye chama ala ko heratala إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس أكفني مغمنون كغندو نيغونيا كيرادي وبي مغون يامراني صدقة بودي وبي مغون يامراني نيوماندي وبي هذا مدون دو دي تشيدلا ni mogo munun ka gundo nyogonya kera nin ko suude ala ko hera be ulu ka gundo nyogonya la tuna ko gundo nyogonya chama be hada madum bolo hera tala fominin ka gundo nyogonya kera ka mogo nyamrani sadakati boy ube ka mogo nyamrani nyumando ube ka mogo chedila ala ko fattaqullaha wasilhu jata bainakum akwa isra alanye aka chedila mu'minu islamu aka sira alanye aw yere ka chedila mogo munum bi ani nyogon che no kelelendo no te kuma nyogon fo no te nyogon fo aka fere ke ube se ka be chogomi ala ya nyamara no ye ayawre kun ala ko innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum tidon ko mu'minu be ye balima kelende aya baliman chebbe aka baliman aka bendu ne nyogon che donc silamo ka baraka ke ninde silamo no nyogonche
mais silama chama bila marahim rabbi fo ala hinana mo kelen kelen munu manu ote balimo ka datige chaman be silama ka datige chaman be silama yire do de nodo korofoli ne mimeyawu kata mo bila nyona kasorota kalama ciden ko la yadkhulu jannatan namam ciden ko ne mime ate do ar janna ko do de ne mime de mo min be mo ka kuma doni ku nyoni ka mo ka kuma la senyo ma pour ka tiali ke ani nyogonje ka chetla a karasa ni fo abe wule fana fi abata karasa ni fo ye ka mo fula bila nyogona u ka nyogon hasiriya u ka nyogon juguya u ko ko di nyogona ni sababu ye ciden ko ite do arjanna silama munun ka bare ye nin ke wale wuye u ku jantu yere law ka sabali abeke sababu ne mi ya beke sababu ka kaburul la jabal la she mogoma ne mi ya beke sababu ye ciden ko arjanna donina haramu yayma ni en ne mi made donc silama ka ke dilali kala de abalima silama fula na yu ye kele buni nyogonche datige buni nyogonche jiya ko de kama aka fere ke kele mbe boy chogomide aka fere ke datige mbe boy chogomide aka fere ke nyogon fo baliya mbe abe boy chogomide me du falen don ni na dem balimo yere chela sinji kele balimo kele ufule kabila kele no fule dumni mina kele ma ute kuma nyogon fe muso fula fule che kele mbolo te kuma nyogon fe muso fula fule ewa do kelen kono ube ewa dumuni ke nyogon fe ube baraw ke nyogon fe me nyogon fo tu ni nyogon che kuma nyogon ya tu ni nyogon che ni nyot balaw bele bele bade ni nyot bana bele bele bade ye bana min na be islamu ni nyogon che bana ya anka fere ka furake ka boy e ma ye galon tige junubu bele bele bade me ciden ko galon junubu te mogola ni mogo min ye galon de tige pour ka mogo chebe ako galon junubu te ela kulsum bint uqbata ibn abi mu'ayt aka hadisa bi radiyallahu anha قالت سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ليس الكذاب الذي يصلح بين الناس فينمي خيرا او يقول غيرا منتفق عليه nin musoyin ko ale ya me ciden da ko ciden ba fo ciden ko mugo te galon tige lawe mugo min na be galon de tige ka kibariya do fo ube ka hera do fo mugo fulani nyogon ja pour be se ka be chogo mi ciden ko galon junubu te nin tigila mugo fula da tigile be nyogon na te nyogon fo te kuma nyogon fe e kata kelema a karasa ni karasa yire de baroke annimisilen do de datige min bina ce annimisilen do kosobe akwa le yere bafe yere ko aka bede ko le bafe de aka kuma nyogon fede ko aka gele ede yoro ko ni e ko ni sagira doro ko le yere nimisilan badero kasira ma foyi fuye ibetan nin fonne a o fana ba fo a na yen nin fo ne fana tumbe sira le de ka yoro ka gele ni ale ko ni yen nin fo ko a ba fi koyin ka ba a wakadi ne ka temaleka e ye fere ke e wulila nin fana fɛ ye nin fo i taara fo nin fana e wa karasa ba fɛ a ka bɛn dɛ a ko n'a b'a fɛ an ka bɛn ne fana b'a fɛ i ye fere ke nin cogo la ka galon tigɛ furu bɛ se ka bɛn cogo min ciden ko junubu t'i la a ko galon junubu t'i la galon ye junubu kabayira junubu belebeleba de ye mais tant que silamɛw cɛ ko datigilen to ɲɔgɔn na u tɛ ɲɔgɔn fo ko jugu belebele ba de do ciden ye galon daga nin yɔrɔ la ka nɔgɔya kɛ galon na galon ka fɔ nin yɔrɔ la n'i ye galon de fɔ pour i ka mɔgɔw cɛ bɛn datige ka bɔ ni ɲɔgɔn cɛ ciden ko ye galon tigɛ o la junubu ti kan donc nin y'a yira n na mɔgɔ minnu datigilen bɛ ɲɔgɔn na kafo kɔnɔ sisotew kɔnɔ an ka fɛɛrɛ kɛ u ka kuma ɲɔgɔn fɛ u ka ɲɔgɔn fɔ fɛn de do fɛn min ni baraji belebeleba de b'a la nafa belebeleba de do o de y'a to hari galon min haramuyalen do a dagara ni a sababu ye an bɛ ala deli silamɛw cɛ ala k'u bɛn diɲɛ kɛlɛfu diɲɛ ka manamana kumaw dɔn diɲɛ ka ɲɔgɔn sɔsɔ fitininw dɔn o kɛlɛ minnu bɛ
silama fulaw ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ ala deli ala ko ba ko bɛ silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ denko kɛlɛ musoko kɛlɛ nafoloko kɛlɛ du kɛlɛ du tere kɛlɛ wari kɛlɛ nin dama dama de bɛ silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ n'u y'u da tigɛ ɲɔgɔn na silama n'u y'a f'u ye k'u tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ u tɛ ɲɔgɔn fɔ n'i taara i t'a kun sɔrɔ fɔ n ye ninnu dɔw la kelen min fɔ muso ko u bɛ den ko u bɛ nafolo ko u bɛ du ko u bɛ du tere ko nin ko sugu dama de don mais i t'a sɔrɔ ko ala ko dɔn a bɛ diɲɛ ko diɲɛ min fana bɛ wuli a tɛ tɔ an bɛ ala deli ala ka hakili ɲuman di silamɛw ma min ye limaniya ye ani dusukun ɲuman ala ko dɔn silamɛw kɔnɔ n'u bɛ se ka bɛn ɲɔgɔn furuku ni ɲɔgɔn hasiriya ni ɲɔgɔn bɛsinkɔniya min ani k'u ko di ɲɔgɔn ma o min b'u ni ɲɔgɔn cɛ ni diɲɛ kow ye an bɛ ala deli ala k'o bɔ silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم اجعل الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فاتقوا الله عباد الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى عباد الله إن الله سبحانه وتعالى قص علينا في كتابه العظيم من القصص ما يكون معتبرا للمعتبرين وسبب زيادة في إيمان أهل الإيمان وبيانا شافيا لمن أراد التقرب إلى الله سبحانه وتعالى قال سبحانه وتعالى واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يثبتون لا تأتيهم كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون الله سبحانه وتعالى ابتلى هؤلاء فمنع عليهم العمل والصيد يوم السبت وأمرهم أن يجعلوه يوم عبادة وطاعة وتقرب إلى الله لكنه فسقوا فابتلاهم الله سبحانه وتعالى
فكان الحوت والسمك يأتيهم في أيام السبت الذي منعوا فيه من الصيد، وفي الأيام الأخرى التي يباح فيها الصيد لا يأتيهم فيها سمك، ابتلاء من الله سبحانه وتعالى ليعلم الله من يخافه بالغيب. لكن هؤلاء انقسموا 3 أقسام. فقسم استحوذ عليهم الشيطان فهلكوا، فجمعوا بين معصية الله والاحتيال على المعصية، فمعصية الله ذنب عظيم وخطر جسيم، والاحتيال على المعصية معصية أخرى، فجمع هؤلاء الهالكون بين هذين الأمرين العظيمين الخطيرين، فاحتالوا وقالوا إنهم يأتون بالشباك في يوم الجمعة ويحفرون الحفر في يوم الجمعة، حتى إذا أتت الحيتان يوم السبت فوقع في صيدهم تركوها في ذلك اليوم وأخذوها يوم الأحد استحلالا لحرمة الله عز وجل وتحيلا على معصية الله سبحانه وتعالى. وطائفة أخرى وعظوهم وبينوا لهم خطورة الأمر ونهوهم عن هذا الأمر. وطائفة ثالثة سكتوا لأنهم قالوا هؤلاء دعوهم وشأنهم، فإن الله سبحانه وتعالى مهلكهم. وإذ قالت أمة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا، لكن هؤلاء قالوا إنما نفعل هذا معذرة إلى ربكم، لأن الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر مسؤولية الجميع، معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون. عسى الله سبحانه وتعالى أن يهديهم، لكن هؤلاء فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين كانوا ينهون عن السوء. الله سبحانه وتعالى أنجى الذين كانوا ينهون هؤلاء الهالكين عن السوء وعذب هؤلاء وأذاقهم بعذاب بئيس أليم شديد. بل لما عتوا قال سبحانه وتعالى فيهم كونوا قردة خاسئين ليذوقوا وبال أمرهم، فتوبوا إلى الله سبحانه وتعالى واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله أمي الله تعالى تدوكا كوينولون كبركلا سلامو أيسلا الله تعالى أيدوبي كذا الله تعالى ما أيما بو جلومون كليلا جلومون بأدمني حلقي جلومون كليبي بويا الله تعالى أيما بو الله تعالى لا بيكونغو بلي الدنيا أنكياما وصابي أقصى Allah Ta'ala di mantun temeni lo kati saunya fola anyina Qur'ana kono amese kanyera korosinya mima ani amese kata asili soronya mima ani amese kanyera lasni Allah Ta'ala manya mima. Allah Ta'ala ko chire ma sallallahu alaihi wasallam was'aluhum 'anil qaryati allati kanat hadirat al-bahr idh ya'duna fi as-sabt. Ala ko chire ma sallallahu alaihi wasallam akoy yahudiya manyini ka kunya doma kunya mi atmena watija yahudiya muka yahudiya yakara ulubi at-kalama nga allamiyati arabu bulu arabu ta kalama wakifani
Allah ta'ala ko nyako chirina sallallahu alaihi wasallam ay yahudiyo manyini ka ukisa togoma kayra ka boko chinen de kumala akofe abi fenfen fola wahayulu Allah ta'ala bi Allah jigila aka tabasro amakkarake arabu bulu kumate yahudiyama ayana de semeli ble kakara ni usela ka kote meni do fo afojo nyumana tiga kuy tala Allah ta'ala le ta nyako angira akogo manyini ka jamakuru dawma jamakuru nunu usigi yoro tum bena badala usigi yoro tum bena chidama usigi yoro tum bena jaga mina yoro doma Allah ta'ala bena ula jarabi Allah ta'ala ko oma kayri se ka jaga mina lolo diala ayye ani wati diala ayye ngami samedi loye ni uyi sabiru ni uyi sibiri loye ay kana jaga mina ulu ayay jija bato kalima ulu Allah ta'ala ata yahudiya waka juma ke samedi ka di oma kad nasara uta ke dimashi ka di oma anu islamau Allah ta'ala ta'anu le bunyani juma anu le bena sababama afula nunu nyina ko kana son jaga mina ko masamedi lo uyi samedi ke pasola aniki masru ya Allah ta'ala la aniki rakudi Allah ta'ala ko samedi kere ka be oma ndaloro be ko jongo kono baramin diala uyi ulu la uyoke Allah ta'ala be ko la jarabi Allah ta'ala ke tafina ko dinke la jarabililu ala fi ma ko ni ti la jarabililu jone bisla Allah ta'ala nya kata pro ajantala jone bisla Allah ta'ala nya duona ngamon no oki danate me istati mihitanuhum yawma sabtihim shur'a Allah ta'ala bila jarabila ni fu yarama di islam ala bin la jarabi ni fu yarama ko mu'minu la jarabili bi أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون يلا أبن مؤمن نقول بنا السوء ويرمى السوا ويافو أن يمؤمن لجربين منوا يكو يمؤمن لجربين على قوم ما قوكنا الجنة من السمير لهم قالوا تعالى كلا جربين لنا نستمد سلا يأتي تأتيهم حيتانهم يوم السبت مشرعا jaga sugut bebilan kenema ya samedillu iram makote ka fokiya nyini ibe jaga ye jika iba ye bureka iba ye fabeke tadi samedi tamera nasla dimashi makoka da se jumama jaga te ye onyala obe jaga nyini ode jaga soro ni samedillu sila jaga bebo abilan kenema ya Allah ta'ala be ko la jarabi jone bina Allah ta'ala take wal ma jone bina tu anni saguko wad waslama ayisla Allah ta'ala ya tuma dola Allah ta'ala ba fi ma tikana kodo ke abu kuto sababun no imma taslaya le bisla Allah ta'ala jawa Allah ta'ala bin nafulu do haram ya imma kabankan nangkul soron noya imma la jarabili ko fa yalla bila sira Allah ta'ala nyawa Allah ta'ala bin nangkul do nyini la daga kaban ko nyini sira bele ya imma killa jarabi yalla bila sira Allah ta'ala nyawa ayy jato ayra la de Allah ta'ala ba la jarabila miniti kelen be kono kummatil leri ma kummati watima Allah ta'ala billah jarabe ka haram muslim noya ima portable bi bolu ibese ka kona tenne tila ka haram muslim yola monyan tila yoro bila yale bila salam alanya ka tuwa la jarabe lo de dinya me yoro bila ko monyan tila Allah sallam noya be ima yale bila salam alanya ka Allah tuwa subhanallah modo ka wari do tarfadila bi qatigla mo ba ko wari ni tununa tigla mo billa ila disiga ima miskala zarratila yala ibna tawiya ko kanto dawa moro ka wori karfaira ti tra mendo sa sento ko qol lodilu
ile tagala sanyɔrɔ la o ka dɔ bɔ a sɔngɔ la ka d'i ma yala min bɔla la o ye i bɛna o bila i kun wa walima kɔfɛ waritigi ma lajarabi n'o dɛ yala i bɛ siran ala o taala ɲɛ tumana min na ni ala sɔsɔ sababu nɔgɔyala i ma wa walima i bɛna kɛ mɔgɔ halakini dɔ ye tumana min na jɛgɛ bɛ bɔ samedi lo lajarabini bolo ma wa yawma la yasbitun tumana min na ni samedi tɛ jɛgɛ tɛ na o ma o yɛrɛ ɲɛ tɛ la jɛgɛ kan seetana ka tulon kɛ mɔgɔ dɔw la ni jamakuru ninnu la ala o dala bɛ nin kisa nin fɔla an ɲɛna an y'an yɛrɛ kɔrɔsi min ka ninnu sɔrɔ o kana an sɔrɔ dɛ n'o tɛ ninnu tagala kama min ka koɲuman kɛ o tagala n'a ka koɲuman ye min ka juguman kɛ o tagala n'a ka juguman ye ala o dala b'a ɲɛfɔla an n'olu ɲɛna m'o ka juguman kɛ an kana sɔn k'olu ka sira ɲɔgɔn ta m'o ka ɲuman kɛ an ye olu ka sira ɲɔgɔn ta tumana min na a kɛla ten ninnu tilala ka kɛ mɔgɔ suguya saba a dɔw ka laɲini k'a fɔ k'olu tɛna se ka kari ka bɔ jɛgɛminɛ ma mɔgɔ min bɛ nafolo ye nafolo siyaman fara ni ɲɔgɔn kan mɔgɔ min bɛ o ye a sɔrɔ ka di a bolo nka ala ɲɛsiranya b'a bali a ta ko mɔgɔ ma siya dɛ o le kɔsɔn Umaru radiyallahu taala n'i donna ma ko n ka karisa lɔn kana karisa tando ka tɛsikiya a b'i ma ɲininka ko yala k'e ka voyage dɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ wa a ye delila ka tagama dɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ wa n'i ko ɔhɔn an tagamala ɲɔgɔn fɛ a b'i ma ɲininka ko yala nafolo ko delila ka don a ye ni ɲɔgɔn cɛ a k'o bɔ a sira fɛ wa n'i ko ɔhɔn k'o kɛla a b'a fɔ k'i bɛ k'a lɔn nka n'i ko o kelen ma ko ma kɛ a b'a fɔ k'i m'a lɔn n'a ma voyage ɲɔgɔn fɛ i tɛ a ka lɛnsiranya dɔw lɔn ni nafolo ko fana ma don a ye ni ɲɔgɔn cɛ i tɛ k'a ka lɛnsiranya dɔw kalama mɔgɔ min bɛ nafolo siyaman ye k'a to yen ala kosɔn o mɔgɔ ma siya dɛ mɔgɔ dɔ ka lɛnsiranya bɛ fɔ nafolo ko la tumana min na nafolo tɛ a bolo walima sɔrɔ ko ka gɛlɛn nka nafolo siyaman yeli a fana bɛ se ka sɔrɔ i bolo jaratili tɛ a kɔfɛ duniya kɔnɔ maliya tɛ a kɔfɛ duniya kɔnɔ kaso tɛ a kɔfɛ duniya kɔnɔ nka kaso bɛ a kɔfɛ kiyama jaratili bɛ a kɔfɛ kiyama lebu bɛ a kɔfɛ kiyama ka siran ala o taala ɲɛ k'o nafolo tɛ yen bɛɛ tɛ se o la tuma min na jɛgɛ bɔla samedi ka caya ni mango kɛla gurupu suguya saba jamakuru saba jamakuru dɔw ko nin jɛgɛ ninnu an n'o tɛ fɛ nin jɛgɛ ninnu ye taga k'an to ka b'an sɔrɔ olu ka commerce dun sigilen bɛ jɛgɛ de kan olu ka nafolo sɔrɔ n'o ka économique o dun sigilen bɛ jɛgɛ ɲini ni jɛgɛ feere de kan k'an tɛ sɔn nin jɛgɛ ninnu ye taga k'an to an bɛna kɛ cogo di ala don ko k'an kana minɛ samedi lo jɛgɛ ninnu dun tɛ bɔ fo samedi an ma kɛ cogo di olu b'a lɔn ko lajarabili lo olu b'a lɔn ko jɛgɛ tɛ bɔla a yɛrɛ ma ala de bɛ jɛgɛ labɔla olu yɛrɛ fana b'a lɔn ko jɛgɛ tɛ samedi ko ni dimanche ko kalama olu b'a lɔn ko jɛgɛ bɔ samedi ala le ka jɛgɛ lana jɛgɛ bɔ baliya dimanche ala le k'a bali olu m'o lɔn ka b'a sɔrɔ ni duniya kanu ka dusukun datugu i tɛ yeli kɛ ni limanaya yeli ye tugun o ko a bɛna fɛɛrɛ kɛ ka jɛgɛ ni minɛ na a tɛna kɛ ni ala sɔsɔ ye an bɛna fɛɛrɛ kɛ ka jɛgɛ minɛ nka a tɛna kɛ ni ala sɔsɔ ye o bɛ kɛ cogo di jɛgɛ nin tɛ bɔ fo samedi ni samedi tile banna ni samedi tile binna jɛgɛ bɛ tunu ala don ko k'a bɛna jɛgɛ minɛ ala don ko a kana jɛgɛ minɛ samedi lo ala ko k'a bɛna jɛgɛ minɛ ko jɛgɛ minɛ tɛna kɛ ala sɔsɔ ye k'o bɛna kɛ cogo di o tuma fɛ fɛɛrɛ dɔw de bɛna tigɛ sisan o fɛɛrɛ min bɛ tigɛla silamɛw a ye janto o la ala sɔsɔ ye kojugu ka fɛɛrɛ tigɛ ka ala sɔsɔ kɛ ala sɔsɔ tɛ o fana ka jugu ni ala sɔsɔ yɛrɛ ye dɔlɔmin kojugu lo ala sɔsɔ lo nka ka dɔlɔmin kɛ kɛcogo la a bɛ kɛ mɔgɔw ɲɛna k'a fɔ ko dɔlɔ tɛ o ka jugu ka tɛmɛ ye ɲɛsin dɔlɔmin yɛrɛ ma ala sɔsɔ man ɲi dɛ nka ka kiya kɛ ka fɛɛrɛ kɛ ka ala sɔsɔ yira mɔgɔw la i n'a fɔ ala sɔsɔ tɛ o ka jugu ka tɛmɛ ala sɔsɔ yɛrɛ kan
ni momi ko be ga ko jugo bere bere flale fraño ka doka jugo ka de doka ni ma ni ka jira mina ko samedi lo daga mina me kana ko ala kala daga de ngabe mo ni ma fola mo ma ko kana jira mina samedi nga o ko anu be na jira ni mina ko man tena ke ala to fay ina fa ka wadi na do be riba non folo dima di chola abikina ko riba te kaza to riba lo upna ka jugo ka de yitile kaza riba mina o ba fuira kuni ma ko be wa keme julula ulugo fe lamaya do ko ama kuni ka wa keme jululu mola na ba sara aya sara wa keme do kana fara aka bani tigi ba fuira kale be na do fara ka fara jugula lamaya ti ayi haram yi abi mai ni na be da wa keme ni kedi iba fo me be ka da modo do sanni ayi abafina taga ini modu firla yette ala yepati tege kanadi ama subhana binani okela anu be wuli kata wat kamedi modu firla ma kasro kam modu ni firi ile ma wat kame ani wata ulu ka riba ani ka sereke ka riba la taga ulu kuli franyo kadina honi ya odiano no ka kenya riba ulu be jaga bila samedi lo ko megata na ke ala sosai nono fana ko olu be riba dumu ko me gatena ke ala sosai abe woli ma ko atahayyulu ala shar'illah woli ka sereke ka Allah taala ka dina che woli ko sai bin taymiya rahimahullah ata qaida bere do boni yoroni ne ka kisa shama ko ala ka mihali shama fala qaidatun fi ibtalul hayal akoni qaida seremu bekke kalau dalaka haramugo ga halalai semu bayra ko bay aku chia mangoni yoroni nani mo mislati ko segi amayi ko segi odu bari be riba domo ika riba domo ke kallo o halakini no kongola kiamalo na meitana domo ko alla taganilo ko miriya yore ka jugo ka riba domo ka nono ko bina frega ka jaga domo samedi lo ko megatena ke ala sasoyo be ka jodi ni jumalon sela o be ta jawla ni jumalon sela o be ta zulon bila jira ni jumalon sela o be dinga do sigi badala ni jumalon sela o be disra do ko ka la jima ni samedi lon sela da de fa jira de shaya o ka dule mo bila jumalo dule be jira do mira wayra fana ka dinga mo sigi badala jibe na ni jere do kana ke o dinga mi fene do no kono jere de se ka bodu jere mo mi na dulila jere mo blala dinga kono olugo be samedi tele be ke yi olu fana ti amina ni di machilon sela o be do ka dulile o dunga jamo bla be ta o fle o dunga dinga mo sigi o be ta o fle o tala jega santa sorai o be jega ulu mina o ba mo o yera maqulu ma jega mina ka samedilo kulu ka ga di mashiri kala o tala don ko ulu ma ko kana jega mina samedi ulu ko ta ga di mashilo kulu te jati ala so so bai lama o ayisla ala o tala ye ala so so ma yimma bo ala ngaka ferega ka planke ka Allah soso la daga o ka jugo ka teme Allah soso yara ka isla Allah taala je Allah taala ka fami haramiya ko la daga Allah taala ka fami la daga ko haramiya isla Allah taala je yi ala ka dina to ajula o kani gala jama kurudo sorola o chema Allah taala ka uludu zakon sabati ko kalli manayalla ma kalli manayalla be kalli manayalla sabati dunia ciena coco atilla kuliya sabon mo nyuma do ma ada bado ciena nyanya ma do kulo tilla kuliya sabo alaya srenya baga do ma mo de dina kala ina ko cire ka di amma yami ma sallallahu alaihi wasallam mo sarala nunula tafa ujira ay be para mina ni para nyuma tada ayesla ala wa taala nya ayat dadla ay kana son fiyo kai dana tene ay kana son fiyo ka sereke ga haramul ladaga yate ga Allah taala la de kemi di ko ala ko lo ka de ita ay kana kiya ga Allah taala la isla Allah taala ya okala gurbu flana
وقرب فلان الإسلام الله تعالى كو أنيان جيجا كتيني إسلام كتان كتان مغي وبنيون يمري جمانا كنيون فنزوه مما إسلام كان كتين والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر مؤمنون وبنيون يمري جمانا كنيون فنزوه مما iki bari mai ko jugo leki ni daje de kuma afe iki bari mai filila iki ni daje amale ye kuma afe Allah taala qoli fa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar Allah taala ko anu kalam man to doli man to mi Allah taala ka min langan maya ame ñoo ñamari ñumana ame ñoo fara dugo mama anga dina trabolo doye oye lonti ola wajiti ola labenti ola ukata daga antabuli yukudi ina ko chino ko nyami sallallahu alaihi wasallam man ra'a minkum munkaran akoni mo ka ko jugo doye fal yughayyiri atigla mo yi jija ka yerema yi jija ka ko jugo yerema de ikini sigi ko jugo kala dafa dile ta kala idolo malo no fe en jama koro no ulumi taje ko no ma kayde min kala ni ko jugolo ini mo be sire yo yala na ba Allah sokale ni taje amade ini min be barala yoro kere na tigla mo be ko jugola ikini taje de no be ni ki taje dire pana ala soto baga doye ni jangata do jigila ka sababu yake o tigla mo la ala sosai ini min keni be ki daje jangata ni do be dile yara fana soro ay dara dajo ko ju kala ko ju ma kido ko ma sallallahu alaihi wasallam ki ayyele mani bolay ni ma dola ya yele mani ne ko ye kuma ka ko ju la aba ko ya nyame ma ni rente ma ke o sila ye ko ju ni ko bi de sokona ni grupo plana ko kuma la mo no fe grupo sabana ko goma وإذ قالت أمة منهم لم تعظون قوما جمع قرص سوانا بلوكي كانتو جمع قرص لنا ما قم ملبا أيد للا يرسك لك ننو واجو أيدو سيوا ملقو بابين ننو واجو الله مهلكهم على لبنا أوهلكي كما تربي حلقي لسلالك على لبنا أوهلكي والما على لبنا جنة مني أدميني لو أيو يقوتي jadi mau dimina dimin kana to iloni fili ikofe e grupo sabana dimine ko logo bla ni folila kama troga yela ka foko no ki jasbele ya ala sosola o se dayo no ko ko to jona ayo te allah muhlikuhum ala ta'ala dunu halaki wa mu'azzibu azaban alima wal malaku jannata bina dimino ayo te ya tekete o de solisai ala ko kadan ka jiye ala soso kadan ka boya iye na ala soso boya te ka boya ke ba tu aba ke ko ala bena halati ala be se ka halati o bena ta ala fi maniya ya marni mana ka faraju mama ala be se ka kana nga o bena ta ala fi maniya ya marni mana ka faranga boju mama tumana mina jama kurun sabana kan yofo jama kurun plana ina ina fo mo shama mo yo fanga wati na nyami ma aye mo doi bena kungolo nan sala kiyama abina nyina bo odanga tina doire anga tina sigini be ka kojugo kala deme abaka kojugo dagla nyami ma ka kojuma kala deme abaka kojuma kenyami ma anga tina sigini be olita kamo tagato ya halakil islam akayo ti kabe tagina botiyama ote kono no gbeyaye o fana te hakilima ka barai ti ka mo digito tinga kono kolo e ko tigra mo ka to kaya to ka kungolo ile te hakilima ti ka mo tagato tasma kono ka tigra mo kaya to ka kungolo ile tigra mo te kono gbe o do anga dina sigini be kanyon ya mari nyumana kanyon faraji mama kanyuman kelaw demo kanyumana kajuman kelaw demo ubise kajuman do nyamma unsura khata zaliman aw mazluma ولقد لو ذلكم وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان من جمع قروس سوانا ولو قدون وما جيمي قصو أيو دوي على لبنو حلقي
kama sorobe halakili silata ala le bono jangada la min biminilo nga dono no jamakuru fulana ko kai ka ko nyamma tede qalu ma'ziratan ila rabbikum ikaye ame kumala femi mandela kumana fembele bilisla amena onyako algo yere fananyina algo mo famu ko ya folo ma'ziratan ila rabbikum amme fekal luzurali sura Allah ta'ala yoro amme fekal dalul sura Allah ta'ala yoro minde anu yere kumaba kama sura Allah ta'ala kanini an fekan kana kojuke kan fara ye kojuke la bali kojuba o bali nyado imi ka kuma fe aye kojugo dabla be kojugo kala ka kojugo ke dire ni dade ifana be julumun do soro ni jangatan nana tabe ni kojugo ni ma o jangata be ile fala soro Allah prima kojugo ke ile ni do be sri nyala misrla ta ya tigla mo ma dia ko yayi adigla mo bi ban tara ko ma misrla ta da suno e dibe uli ta ke tuma dora ay rebe la jonga bongene ite kuma fe misri te fola ile kongale maputi silila ile de bo misri la kabanga ta illa ada kai bijangada do jigilallo minata sababu ya ka misri la ta baliye abidanna ile makabrakasi ali raba itajo ye ala sakai tidaji ala sakaba ta ala sakaba falai ala sakadoli fukuzakum ma'ziratan ila rabbikum aponika ye anu de kumala abe dalul nyinna dalul bi ankuma botiya maluna odo salama islallahu taala ne aytana kojugo ke la de me kojugo la aytana imado kojugo la aye kojugo ke la bali ola kojugo ma ke tuula salama ya kam min fo ayina akuma aziratan ila rabbikum aponika ye anu de kumala kumani sababu wala ubleni abe fe dal zurali sur Allah taala yoro abe fe daira kuma bo Allah taala yoro ante fe kiamalona Allah taala ye amma yene ga kom mule ko sono ka jigamina te samedolo ay makuma ofe obede sawe ka jangada dolla fi anu fana makiyama ole fadna ziratan ila rabbikum anu te ka jaji ala ko made kama soro abe fe ka dalilule soro dallum bi ankuma bo kiamalona abe fe ka luzrale soro luzra min datu ala man bila kiamalona nika ye ankumala uye kuma sababu folay sababu fulana wala allahum yattaqun ako ame kuma mira folani nimese ka ta sababu Allah taala ko kana ube pojugo mina ube pojugo dabla kana ya bi Allah taala le bolo mimbe anu ma ka kana ya slayra mawla mimbe anu ma ta mawle ka kana ya ma nga akke ka ta ube Allah taala bolo nga adamado kankana ya sababu Allah taala ka tiribile doke ka nyonye mari jumana ka nyon fara juguma ma kole ko to kanu be kuma wod salama bere kan ka ketene ye heren lata moye kana halakelin lata moye ni ka moye halakelin lata ika ka sababu leta sababu mulla ganilo mimba tabe halakelin lata ika moye ala sala ile kana lata ka fokaye sani ala sala ka ile kakan kanna tale tamo Allah taala ye akana abi ala soso ni tablanja bima mo fana filila choto ikini jigite atigla mo la de se takana ya foro na ti ala Allah taala ole ko donu ko wala allahum yattaqun ako ame kuma min kala ofe ni kuma ni de se ka sababu na ti ala Allah taala bo kana ole sawo ya ko so tumana bina Musa alayhi salatu wassalam annani kala firawna mani firawna jiba kaban ka jabar digini korode tigo ke nyoka ko de na Musa sosoli nyoya etunga korode tigi ulu ye ulu to abi kina ka go ko firawna ka surun kana yala ni ulu ye na Allah taala ka karya fili no du sukuna e korode tigi no kala salama bere ye o kala mu'minu ye o sona Musa dama o sona tauhiduma obe dabari mina o ko ye ko te ikini jigite kana yala mo filila chocho ni ala sana akana ba be kana mo chena chocho asibi ala wa taala abalanya mo do tobe wala ko mo ni mawlo
ni dunga olu kunu lamaye italo kaba kono be sujudu be Allah taala itele kele Allah taala ka se kabo Allah taala be se ka bekana na jara Allah taala o se be kini pa sababu takoma sababu millatu anilu mi be ka sababu ye ka mo kana ki jigi tege kana yala ani ki jigi de hina na kana kete e jama kuru plana ile kala olu ka kuma kai ka nya se jama kuru sabana ma kaira ka ho jama kuru folo bi ala soso minani amai amadia aiye nga solution te ka foka ya aite je kuti dai ko ke alo yere fana bena julumundo soro ka be oma nga aye kuma o fe ayini ala jalala aye kuma o fe ni konno ko ya foli aye kuma o fe ni kana ya na dai asidi ala taala be o kana mo harje ala yakranyala o do salama ile be mo ya balla nyumana o ya soro ile yere miri ya kai ko sebe ikrata mo wole kada salamiyama kada soro ile re du zubun janilo hina foite idu zubona ile re kala ni ta ko kana ya soro ile kala ni doro ay foki ka fo wal bakika ke ikana mo wole o wole tola ye mo wole ni hina wole ni ye mo wole ni tense ma wole ni ye mo wole kada tina ma kada soro o hina be ila idu zubona ye bida mo wole kada soro bida mo hina be ila abaka bida dadla nyamima ye flanga mo wole kada soro inna tanilo flanga ko baka flanga ko ya dadla nyamima ye kafir wole kada salamiyama kada soro ila yaranna tanilo kafir be aka kafir ya dadla nyamima ikana kem moye kafir ye boya ye kafir ye kafir sabna ta ala soro o manyini ilefe ake kada ala soro we ala ka kiti nga minni na ilefe ile ala ta foina ko chola ala wa taala ba jamima e mono uki kando jama kuru samana ba ako amini kela abe malo be ko bele la be ko so ule planie sataniya ri ala wa taala le bolo innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha ile te sega mo kana mu'min diala iye ala wa taala le be mo kana mu'min diala ale ala wa taala ni jama kuru plana o ka kana yan na tani jama kuru no no ye na ala wa taala man kana yalla tege oba falamma nasu ma zukkiru bi tumana mina unyina na fengo o hakilla digla femina ala ko nyafola unyina na ala koko ala yansra nyafola unyina na ala yansra yako umma so fema femin fola unyina Allah taala kamilla tiga Allah taala ko ke Allah taala ka kunya biri la fa ajira ko ale ko latiga ni yoronina kayirla ka fo muka ko jugo ke mulilla oluka Allah taala bena o nyafina ira korosi Allah sala jamima mo yere ko dono noma kaye ko jugo dadla Allah taala ka mule ke oluye Allah taala ko fana nyafo dinira kayirla ka fo ni ka ko jugo kele ye pereka ye ko jugo dadla Allah taala ko mo ka fana ni ga ka ko jugo ma mo ka jama kuru folo fara ka ko jugo ma Allah taala ko kale ko lu kisi ka bo jangatama ale ko lu kisi ka bo lebuma akolu kisi ka bo masubama nda mo ka ko juke mo ka jangana samedilo Allah taala ka jangata nyasi olu ma jangata minni atiminilo Allah taala ko lu jangata de nda tumana mina jangata dolala o ka umaso ke fati ina fala taala ko nyamma ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر ثم دول الله تعالى بالجنة في الدين الله كلا سمي يلا ابن قصي والمدين قصي مما توقع قصي الله تعالى بالجنة في الدين الله دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون جنة في الدين الله كاكو جنة بني ثم نبدا جنة في الدين الله نوكا ومصر بقصي فلما عتوا عما نهوا عنه سوانا من أونني جناتنا كاكير سيسا أتم ملياتو أتسلا الله تعالى قوما قلنا لهم كونوا قردة الله تعالى قوم الله سبحانه وتعالى كأيي لما كان قوي أيي لما كان سليم الله تعالى إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن الله تعالى كوكو لغني
Allah ta'ala ba fa ukoto ba ko kun dala ko kun ukoto kela ka ba fa yakun ukoto be ke ala ko no ma ko no qirada ala ko ma taye yele ma ta ka sulay aye yele ma ta ka boy khasidin mu yuram majji anil qabo ala ka hina sugudala Allah ta'ala tanifo ni mo no ma ni jiran mala no samedilo o yele mala ta ka sulay oyele malata kan boye adama de ote diyaute o kela adama de ne diyan chelala kama soro o ka alla sosote tabanta yira ka foko ala sosote ala fana ko ke jambe sugudoye ni ka o boro ni o nyamble ani adama de o takka suru nyona kata soro o de adama de kunya adama de sawra yara yara de o ka o wasalama ayisla ala taala ne nunu ka kulla bana o chura nga ummat metele tamani ka obe harakira sulamu bi amulu sisa anin bomu bi amulu sisa ulumma bondo nula de bomu ni sulamu ba amulu sisa umma bondo nula sulani bontu me takoro yani nunu be yele ma ka be sulay bontu me takoro yani nunu be yele ma ka ke boye nga nunu yele malale Allah taala ko yele ma ka sulay ina fa ka do yele ma ka laye lemo ba mbolu umma bondo nula tiri tamani obes sala obe halakira odu wasalama ayesla Allah taala ne adama din plastik ka bo Allah taala yaro naslana Allah taala ne Allah taala bi adama din muyade wallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an fa nadidu khuluqaka adama din buya ko ala tani beda adama din ko ulu ko ala yarako wala qad karramna bani adam ako alika adama de buyane Allah taala ka buya ko katime amma dam ben buya ka adama de bo ala yarama hina dam bena ka adama de jina bo adama de wole bi ala soso kabaka tubi ala be ya fa uma adama de wole bi kojugu ke kabaka tubi ala be ya fa uma Allah taala karijine da adama de wole jina wole ko so Allah taala fara ka dam be shaman dam abla do ko ko umpandan kamuni antaye ngalawo dala ko ta anu le koso ikas misible apuyan bi alawo dala ka Allah punya nyat ba kala anu le koso sugudu se ka shaya afari ko nyani ba anu be se ka do mun kambo ola ni ka jo be ple o fana be o yakere ba ni ka sagani ala shaya ple kambani ala shaya ple alawo dala ka no ta ka no tolo ka no puya anu be se ka na fasura la nyamma alawo dala ka puya de ngadi puya ma ko mo mi ba ni mo mi ngada puya kumbe ni ala sosoi ni mo mi ngada puya kumbe ni ala kotai ni mo mi ngada puya kumbe ni mulbaliyai alawo dala ma ni mo mi ngada puya kumbe ni lutu muchai alawo dala mandela alawo dala de doya malaika ma doya mal milawuluka ala di doya mala doya ma min yomala wuluka ni mo mi kipa ala taba ala de doya ma dolaika doya ma min na yomala digan toka kasawe ke di punya ne maso buyana alawo dala toka no buya ka jene da okoso kaban ka jifara da okoso ga ko yisra alawo dala ye doni o maso oma alawo dala ko yele ma ko ka sulamu iradana alabul sulaya sawrala ulu kabza kadwani sulatoya nunuka ibadullah salamau min mu'min masla ala wa ta'ala yanala fi doya wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim ala wa ta'ala ka mu'min doya punya magati sura otigla mawala nala fi punya doya magati sura ila gambunya beto asola nislana ala wa ta'ala bi punya tabdika ala yasranya lima inna akramakum indallahi atqakum aw bala mogoba ala yoro uli mogoye momin silana ala wa ta'ala nya katwa tawka subhanahu wa ta'ala ala wa ta'ala nya dobe teme farla punya ta ala wa ta'ala yoro ala ido far akana yasranya ta ngani masla ala wa ta'ala nya iki jabbale ala wa ta'ala ma imam malu ala wa ta'ala ma imay rasin kata ala wa ta'ala ma Allah Taala be doya malaika ma doya ma milandi ga uga ina ko Allah Taala ka no doya nyami ma ayisra Allah Taala ne ayisu bi kada Allah Taala ma Allah sabab kelengeng de yimma mo ala kelengeng de ga sowe ka kuna kuya la se mohoma ni kai Allah Taala ban tolai adama do tolai ka jeno to bi Allah sabab kala o bola Allah Taala ka hina lila
ani o bola ala ka samantiyali la n'o tɛ mu ka kisa fɔlɔ i ɲɛna olu ka ala sɔsɔli kɛ a ma mɛn o yɛlɛmala ka kɛ sola ye nka siga t'a la ile yɛrɛ b'a kalama kini bɛ ala sɔsɔ dɔ kɛra min ka jugu ka tɛmɛ ninnu ta kan ninnu ka jɛgɛli mina ka fɔlɔ ɲɛna ko ye jɛgɛ mina lon tɔw la jɛgɛ mina de haramu ye jɛgɛ dogun fana de haramu ye nka fɔlɔ ɲɛna ko kana jɛgɛ mina lon dɔw de la bato ka kan ka kɛ lon mina o bana ka jɛgɛ mina o lon ka ban k'a kɛ i n'a fɔ halalalo o jangada jigi min kɛra o kan o yɛlɛmala ka kɛ sola ye o yɛlɛmala ka kɛ nbɔn ye ile min bɛ ala tɔgɔ la su ani tele ile min bɛ riba nafolo domina ka ban k'a kɛ halala ye ile sigilen bɛ ka mole makɔnɔ ile min bɛ bana selifo ma ka ban k'a yɛrɛ ko baasi t'a la ile sigilen bɛ ka mole makɔnɔ ile min yɛrɛ bɛ dɔrɔgi min na walima i bɛ tɔlɔ min na ka ban ka tɔgɔ wɛrɛ la a la min tɛ a tɔgɔ ɲuman ye ile sigilen bɛ ka mole makɔnɔ ile min yɛrɛ bɛ dɔ farala ala o taala kan yala silamɛya man jugu ka tɛmɛ ninnu kan min kɛ wa ninnu ka jɛgɛ minɛ min kɛ samedi ko kana jɛgɛ minɛ samedi yala silamɛya man jugu ka tɛmɛ o kan wa yala kaburu bato man jugu ka tɛmɛ o kan wa yala jinɛ tɔgɔ zikuru ani malaka tɔgɔ zikuru man jugu ka tɛmɛ jɛgɛ minɛ ka lona a fɔla k'i kana jɛgɛ minɛ lon min na wa nga o ala subhanahu wa ta'ala sababu ala o ta'ala ko halaki ka kɛ ni mɔgɔ suguya ye ile min ka ala sɔn ka jugu ka tɛmɛ nin kan a kala k'iina ka fɔ ko ala ɲinani kɔ dɛ a kala k'iina ka fɔ ko ala ɲɛji la dɛ nka ala o ta'ala cɛri de k'i to ile dɔɔni a ka hinɛ na ka samadiya kɔsɔn i bɛ se ka tubi ka da ala o ta'ala ma ɲami ma ala ka hinɛ ka bɔ dɛ o de kɔsɔn ni ala ka bɛ mɔgɔ min halaki kana o tigilamɔgɔ hinɛ kana don i la ka maa sɔrɔ ala bɛ hinɛ i la sababu mun la ala ko sababu siama sababu nɔgɔya i ma i k'i ban a tako ma a ye tubi ka da ala o ta'ala ma ala sɔba a kana kɛ ala sɔba ɲinɛ ko ala ɲinɛni b'a kɔ ala ma ɲinɛ a kɔ dɛ nka ala ka hinɛ le kɔsɔn ala k'a to yen ko yala k'a bɛ nin kɔsegin wa ile min bɛ ala sɔsɔ la a kana k'i hinɛ k'a fɔ ko ala ɲɛ t'i la ala o ta'ala ɲɛ b'i la k'a ka hinɛ le kɔsɔn a k'i to yen dɔɔni ko yala k'i bɛ nin kɔsegin wa ni mɔgɔ min de tubira ka bɔ jurumu na o tigilamɔgɔ bɛ sani i n'a fɔ a ma jurumu ko kɛ a ye tubi ka taa ala o ta'ala ma wa tubu ila allahi jami'an ayyuha almu'minuna la'allakum tuflihun alo mu'minu a bɛ tubi ka taa ala o ta'ala ma n'o kɛla i bɛna kunnadiya sɔrɔ rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar rabbana la tu'akhidhna in nasina wa akhtana ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم اللهم بارك على محمد وعلى محمد كما باركت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا رب اكفنا السوء بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ألا كان بصواب ألا كان دانغوك ألا كان بلو أسلامياتك ألا كان فاتو المنيزاتك أمبي أكرا كثيرا صلى الله عليه وآله وسلم الرحيق المختوم أمو قفل الكنا kuma be bunda mina ay kuma bla minga dongo we yahudiya mun be madina sikida damado kun kabila damado ango akabila la juma munu folo laydu chew na ala kirache sallallahu alayhi wa alihi wa sallam